Fula TV kanubagaw assalamu alaikum adangana ka bi jam kan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jam kan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka réseaux sociaux ma k'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman wa o ta bɛɛ fana an bɛ kuma an ka masimafɛnw kan walasa gɛlɛya ani nafa min bɛ sɔrɔ a sanfɛ walasa k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'a dɔn k'a fɔ bi na an bɛ wagati min na an ka technologie a y'an ka bonyana kosɛbɛ nafa bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la cogo min na nka bi ta an bɛna kuma bi babu mun kan o de ye an ka masimafɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni bɛɛ lajɛlen ma dɔn robotique la nafa min b'a la an ka jamana kɔnɔna na ani a bɛ se ka ɲɛtaga mun lase an ka jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la funakɛninw bɛ se ka nafa mun sɔrɔ a la a bɛ kɛ sababu ye fana don n'a nataw la ka baara caman créer an ka jamana kɔnɔna na n'o ye an ka ba Maliba ye k'a dɔn k'a fɔ nafa b'a la bi na o de hukumu kɔnɔna na a ye wele bila an ka invité ba min ma o de ye Alifa Abdulaye Lansari ye a ka se ka na kuma an ka bi babu kan n'ale ye maa mun ye a kɔdɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka masimafɛnw olu labaarali la ani a bɛ se ka ɲɛtaga mun na don denmisɛnninw ka funakɛninw ka ɲɛtaga ko la don n'a nata la jamana kɔnɔna na n'o cɛ an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma a ka se ka dɔnni f'a ye a yɛrɛ kan ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka babu ye Monsieur Lansar. Ok, initié une baraji. Ne tɔgɔ Lansar Alpha Abdoulaye. Ne ye spécialisé en robotique. N'a bɛ fɔ o ma masimafɛnw. Donc ne ka baara bɛnnen don masimafɛnw dilanni de ma jamana in kɔnɔna la. Ok, o diyara n ye an ka bi babu bɛ boli mun kan o de ye an ka masimafɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o ye subahana mansin ye robotique bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ se ka baara kɛ adamadenw place la bi an bɛna kuma a développement ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛtaga mun lase a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana n'a yɛrɛ sɔrɔ a bɛ se ka dɛmɛ dɔ lase ka ɲɛsin funakɛninw ma baarako ta fanfɛla la nka sɔn'o cɛ e bɛ se ka jumɛn fɔ an ye subahana mansin ni robotique o ye fɛn jumɛn yɛrɛ ye fɔlɔ yanni an ka da don babu in kɔnɔna na. Ok, ini ce i ka question na robotique ni bamanankan na bɛɛ b'a dɔn ni subahana mansin ye ale ye science ye science min b'a permettre ka se ka masimafɛnw dilan masimafɛn minnu bɛ se ka nafa ɲɛ adamaden ka tagabolo la adamadenw ka quotidien na donc par exemple n'i bɛ baara dɔw kɛ donc a ka se k'i ka baara nɔgɔya i ma donc et dans les jours à venir même diɲɛ taabolo la donc dans les jours à venir a bɛ se ka hali adamadenw remplacer u ka tâche kɔnɔna la u ka baara kɛtaw kɔnɔna la. Ok, an b'a dɔn faamuyali caman sɔrɔla o kɔnɔna na i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan n'o de ye an ka babu yɛrɛ bɛ boli min kan n'o de ye walima a bɛ se ka kɛ yiriwa ye an ka jamana kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi wa e yɛrɛ bolo est ce que a bɛ se ka yiriwa la don an ka jamana kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ a lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ an ka ba Maliba in na hali n'a dɔnnen don a ma ca kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ a kalanyɔrɔ bonyanen tɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔna na. Ok, certes masimafɛn ninnu a lakodɔnnen ba tɛ jamana in kɔnɔna la mais a ka dɔn k'a fɔ masimafɛn ninnu certes a bɛ jamana wɛrɛw la mais bi na Mali na a sera yan nɔ donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ka fanfɛla la parce que fɔlɔ la n'a tun fɔra masimafɛn ninnu an hakili tun bɛ taa pays baw de la i n'a fɔ États-Unis ninnu ou Chine ninnu bon bi na écoloso bɛ Mali la donc minnu bɛ denmisɛnninw kalan masimafɛn ninnu dilancogo la masimafɛn ninnu baaracogo la masimafɛn min yɛrɛ bɛ se ka nafa min lase jamana kɔnɔdenw ma k'a daminɛ Mali na Afrique fo ka taa se diɲɛ fan bɛɛ ma. Ok, o diyara n ye an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkali dɔ wɛrɛ ye n'o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ye k'a fɔ kɔsannin na aw yɛrɛ ye formation dɔ sigi sen kan n'o ye ka kalandenw mɔgɔdenw dɛmɛ kosɛbɛ baara in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ u ye baara caman kɛ n'o de ye an ka ɲamanbɔnminɛnw fo ka taa se panneau ani an ka foro kɔnɔnaw la ka taa sigidalaw la fɛn caman bɛ yen nɔ an ka subahana mansinw bɛ se ka baara kɛ cogo min na en place la i bɛ se k'i da don o yɔrɔ la dɔɔni walasa mɔgɔw k'a faamu i n'a fɔ jaabi bɛ k'a kɔfɔ cogo min na. Ok, comme yɛrɛ y'a fɔ cogo min na formation dɔ lancé la donc o formation ye cycle universitaire de don donc particulièrement écoloso dɔ bɛ yen nɔ sanfɛ kalanso la n'a bɛ f'o ma école universitaire de technologie et de gestion EITG donc u ka cycle kɔnɔna la donc denmisɛnninw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka formation suit particulièrement en licence donc filière ka ca électronique bɛ yen mécanique bɛ yen nɔ robotique intelligence artificielle bɛ yen nɔ comme analyse de programmation
formation be donc étudiants de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan donc ka to ka baara kɛ donc pour que ka se ka ni machine ninnu dilan donc et a kɛra sous forme de formation maintenant u ka cycle kɔnɔna la donc n'a bɛ f'o ma ko licence licence kilalen no en des semestres c'est comme si a kilalen no san kilalen no siɲɛ fila donc chaque semestre donc u bɛ cours suivre donc u bɛ pratique kɛ u bɛ projet kɛ donc u bɛ baara kɛ u bɛ démonstration kɛ k'a yira tiɲɛna u ye nin kalan de kɛ kalan fɛnɛ a nafa de filɛ nin donc o hukumu kɔnɔna de la u y'u da maga problème na problème n'a bɛ maliyɛnw concerné a bɛ africains fɛnɛ concerné fo ka taa se diɲɛ bɛɛ ma n'a bɛ f'o ma les objectifs de développement durable i n'a fɔ laɲini minnu bɛ se ka na ni développement ye jamana kɔnɔna la ani diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna la donc n'o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ an tengunen no problème na des problèmes liés problèmes liés no éducation na problème lié no sécurité la problème lié no énergie ko ina bon énergie ko yɛrɛ ale ka dɔn o ma dogo machine la jamana in kɔnɔna la a yɛrɛ y'a ye bon ni tile filani kɔnɔna la coupure cayara kurantigɛ cayara jamana in kɔnɔna la donc même u magara machimafɛnw na minnu bɛ se ka baara kɛ ɲamanko hukumu kɔnɔna la donc n'a ye exemple ta par exemple kuranko kan donc u ye baara kɛ système dɔ kan n'a bɛ f'o ma système solaire intelligent donc o nafa tɛ dɔwɛrɛ ye n'an ye jateminɛw kɛ i bɛ taa sɔrɔ panneau bɛ mɔgɔ caman fɛ yen nɔ donc malgré coupure in na donc mɔgɔ caman ye panneau installé fɛ yen nɔ bon i bɛ taa sɔrɔ panneau installation na le problème yɛrɛ ye jumɛn ye tile mana se hakɛya dɔ ma par exemple 17h wagati a b'a sɔrɔ tile ma bin bon tile ma bin mais panneau tɛ ka tile sɔrɔ bon ni panneau dun ma tile sɔrɔ batterie se ka charger donc ni batterie fɛnɛ ma charger o de b'a ye i b'a ye dɔw ka batterie depuis 22h ou bien 21h comme ça u ka batterie b'a bila parce que u ka batterie ma se ka courant ɲɛnama sɔrɔ donc u y'u sigi ka hakilina bɔ comment est-ce que olu bɛna se ka solution sɔrɔ à travers u ye kalan mun kɛ u ye dɔnniya mun sɔrɔ robotique yɛrɛ la machimafɛn na pour que ka se k'o problème résoudre parce que ko in yɛrɛ o de i bɛ problème de ta donc k'a essayer k'i ka machimafɛn application kɛ o la donc pour que ka se k'o problème résoudre donc u ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ est-ce que fɛn bɛna se ka sɔrɔ mun bɛna se ka tile in capturer même n'a y'a sɔrɔ tile bintɔla don i n'a fɔ 17h 18h wagati a b'a sɔrɔ tile ma bin mais tile dɔɔni bɛ yen nɔ donc o hukumu de kɔnɔna la donc u ye machimafɛn dɔ bila mun bɛ se ka panneau a nɔrɔlen bɛ kɛ panneau la donc a moteur lama de don donc a nɔrɔlen bɛ kɛ panneau la a bɛ tile capturer donc en même temps a bɛ panneau fɛnɛ bila mouvement na donc i b'a ye panneau bɛ munumunu tile nɔfɛ donc o hukumu kɔnɔna la donc i bɛna ye au lieu que depuis 17h panneau ka dɛsɛ ka tile sɔrɔ donc a bɛ tile sɔrɔ fo ka taa fɔ tile binna pewu donc o ye exemple ye énergie ko fanfɛla la donc o dogolen tɛ mɔgɔ la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye pour que ka se ka coupure ko in ka se ka solution wɛrɛ ka se ka innovation wɛrɛ fara o kan n'a bɛ f'o ma faralikanfɛn i ma parce que mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ science ye fɛn min ye donc ko wɛrɛw tɛ créer mais i b'a essayer ko minnu créelen don ka se ka i ka farakanfɛn fara a kan n'a bɛ f'o ma ko innovation donc olu y'a essayer ka innovation de don panneau ko énergie ko hukumu kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma énergie renouvelable bon n'an ye exemple ta fɛnɛ u ye projet min kɛ parmi les projets la u ka projet la donc u ka poubelle u ye poubelle dɔ dilan en place n'a bɛ f'o ma ko poubelle intelligente bon poubelle intelligente certes maa caman bɛ hali Mali yɛrɛ kɔnɔna la denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ minnu y'a dilan donc olu ka innovation kɛra jumɛn o poubelle ko in na u ye caméra dɔ de bila poubelle in na donc mun bɛ se ka a jateminɛ depuis sanni ka ɲaman bila poubelle kɔnɔna la donc i b'a ye caméra bɛ ɲaman jateminɛ donc n'a y'a sɔrɔ ɲaman ye manamafɛn de ye ou bien sachet plastique de ye ou bien bouteillemafɛn de ye c'est-à-dire sachet en bouteille ou bien n'a y'a sɔrɔ nɛgɛmafɛn de don ou bien n'a y'a sɔrɔ mangoro kolo ou bien fɛn déchet organique de don n'a bɛ f'o ma déchet organique bon o fɛn nafa tɛ dɔwɛrɛ ye poubelle nafa tɛ dɔwɛrɛ c'est pour que ka se ka triage de kɛ donc o triage ni tirage sera ka kɛ san donc an b'a dɔn bon ni poubelle in kɔnɔna la uniquement manamafɛnw de bɛ yen nɔ ni poubelle in kɔnɔna la uniquement déchet organique de bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ɲamamafɛnw c'est-à-dire mangoro kolo ni mangoro fala ni fɛn ninnu ni poubelle dɔ in kɔnɔna la nɛgɛmafɛnw de bɛ yen nɔ donc o nafa tɛ dɔwɛrɛ c'est pour que ka se ka recyclage kɛ dans les jours à venir parce que an bɛɛ b'a dɔn plastique ko in a kɔlɔlɔ a ka ca i ma bon plastique ye fɛn min ye mana don bon mana filɛ nin
a bɛ se ka bana lase mɔgɔ ma bana suguya caman docteurw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ a caman démontrer donc bon pour qu'il n'est pas que ka plastique n'a bɛ f'o ma mana k'o to nature la ten a ka fili ten comme ça donc olu y'a essayer sisan nɔ ka poubelle dilan en place donc o poubelle de bɛ se ka a fara ka bɔ ɲɔgɔn na manamafɛnw nɛgɛmafɛnw ani déchets organiques donc nous parce que problème yɛrɛ ye mun ye avant que i ka n'a fɔ k'i bɛna plastique yɛrɛ ta olu ka baara u ka hakilina ye mun ye ka se ka plastique de yɛlɛma donc avant k'i k'a fɔ k'i bɛna se ka plastique yɛlɛma il faut k'i ka se ka plastique yɛrɛ bɔ n'a ye mana bɔ ɲaman tɔw la donc ni mana sera ka bɔ ɲaman tɔ la sa bon an bɛ se ka fɔ bon ni poubelle in kɔnɔna la mana dɔrɔn de bɛ donc o ye problème fɔlɔ résolu donc perspective ye jumɛn ye i n'a fɔ dans l'avenir u ka hakilina ye mun ye ka se ka mana yɛlɛma ka se ka a kɛ fɛn wɛrɛw ye i n'a fɔ caman b'a kalama mana bɛ se ka yɛlɛma par exemple minɛngoso ou bien finigoso ni fɛn ninnu donc bi bi in na hali jamana in kɔnɔna la il y a de ces chercheurs mɔgɔ kalannenw bɛ yen nɔ minnu sera ka formule dɔw bila en place ka se ka mana ninnu n'a bɛ f'o ma déchet plastique ka se ka yɛlɛn ka ɲagami cɛncɛn na donc pour que ka se ka kɛ dali ye bon o dali in fɛnɛ an bɛ se k'a fɔ a nafa ka bon ka tɛmɛ dɔ in kan dali classique kan dali en ciment ni fɛn ninnu mɔgɔ dali mun bɛ da so kɔnɔna la parce que ale k'a dan a sɔngɔ ma donc i b'a ye a ka fisa ka tɛmɛ dɔ in kan en plus ale il est plus résistant donc i b'a ye ale jalen don ka tɛmɛ dali dɔ in kan bon n'an ye exemple ta par exemple déchets organiques kan i n'a fɔ mangoro kolo ni mangoro fara ni fɛn ninnu donc i b'a ye dans les jours à venir hali pour le moment déjà o bɛ se ka kɛ déchets organiques ye i ma donc au lieu que pas déchets organiques mais engrais organique au lieu que foro kɔnɔna la engrais chimique ka utiliser bon engrais chimique dun a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ baden ni kɔlɔlɔ caman donc surtout mun ka gɛlɛn yɛrɛ o ye kɔlɔlɔ sanitaire de ye engrais chimique chercheur caman bɛnna k'a ye k'a fɔ ale man ɲi adamaden yɛrɛ ka kɛnɛya ma o de y'a to an caman bɛ yen nɔ problème bana caman b'an na donc minnu bana sidɔnnenw tɛ a dɔw sidɔnnen don mais a caman kɔlɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ ye c'est parce que engrais chimique de bɛ ka utiliser a kuma tɛ se ka fɔ mais en réalité c'est ça bon certes engrais chimique ale da ka nɔgɔn comparé à l'autre la mais a bɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma donc ni déchets organiques sera ka bɔ déchets tɔw la donc a bɛ se ka kɛ sababu ye ka déchet ka engrais organique créer donc engrais organique donc forotigiw bɛ se ka k'u ka foro kɔnɔna la donc o de la u bɛ se ka culture bio produit donc n'a bɛ f'o ma culture bio donc olu de ye suman ye sumanfɛn minnu ka ɲi adamaden yɛrɛ ka santé ma i ma donc an y'a ye k'a fɔ même jamana wɛrɛw la donc o bɛɛ b'an ka perspective la donc jamana wɛrɛw la i b'a ye u bɛ mangoro faraw mangoro pɔtɔpɔtɔlenw ka essayer k'a yɛlɛma ka kɛ samaraw ye donc a bɛ par exemple pays caman la pays américain ninnu donc i b'a ye u bɛ deuxième vie u bɛ vie filanan di mangoro pɔtɔpɔtɔlenw ma donc n'a tun fɔra par exemple ko mangoro pɔtɔpɔtɔlen bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ samara a bɛ mɔgɔ caman dabali a ban mais nin bɛɛ bɛ se ka kɛ donc nin bɛɛ c'est-à-dire en résumé robotique sababuya la a bɛ se ka yɛlɛma lase vraiment maliyɛnw adamadenw ka diɲɛlatigɛ taabolo ma quoi. Merci. Ok, an y'a k'a fɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ système in n'a fɔ ko ni par exemple ni incendie nana sugu kɔnɔna na sisan an y'a k'a fɔ aw ka ekɔlidenw kɛlen bɛ ko système fana dɔ dilan n'o de ye ni incendie bɛ yen nɔ a yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka tasuma in faga walima ka alerte di pompier mɔgɔw ma ɲɔnu ka se yɔrɔ in ma o yɛrɛ ne ko i filɛ ka fɛn fɛn citer sisan olu bɛɛ bɛ marché ni télécommande de ye wa ani système dɔ fana bɛ yen fana n'i bɛ hali par exemple entreprise an ka exemple tɛ ne fɔ i ko serifila tantɔn e kana kana da la sisan mɔgɔ bɛ se k'i identifier cogo min na ni ninnu bɛɛ lajɛlen ani sokɔnɔna sécurité ni fɛn ninnu a bɛ marché ni téléphone de ye wa walima télécommande de bɛ yen nɔ en place i bɛ se ka baara in kɛ à distance hali n'i t'i ka entreprise la n'i t'i sigida in yɛrɛ la. comme n y'a f'i ye cogo min na robotique ye fɛn min ye c'est-à-dire i bɛ na i bɛ problème dɔ de jateminɛ donc k'a essayer projet ko nin bɛ ten tɔ de i bɛ problème dɔ de jateminɛ k'a essayer k'o problème résoudre i ma donc o de hukumu kɔnɔna la denmisɛnninw u ye jateminɛ kɛ parce que i tɛ se ka girin k'a fɔ i bɛ na i bɛ projet créer i bɛ fɛn dɔ inventer i bɛ projet dɔ créer non a tɛ kɛ ten faut que i ka jateminɛ de kɛ i ka taa terrain sanfɛ i k'a dɔn problème min bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la
a fɔlɔfɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ u ye jateminɛ kɛ u ka ekɔliso yɛrɛ kan n'o ye école université de technologie de gestion ye u ye jateminɛ kɛ o yɛrɛ kan i ma donc k'a ye bon ni ala k'an kisi n'a y'a sɔrɔ tasuma wulila yan nɔ i ma donc ala k'an kisi de don bon u y'a ye fɛnɛ u ka analyse kɔnɔna la a caman ma dogo mɔgɔw la maliyɛnw na kuma caman tasuma bɛ wuli supermarché ni fɛnw na bon ne m'a fɔ sapeur pompier ninnu u t'u ka baara kɛ u b'u ka baara kɛ mais des fois u surchargelen de don baara ka ca u bolo bon des fois a dɔw fɛnɛ yɔrɔ ka jan tasuma wulila yɔrɔ min na donc o de hukumu kɔnɔna la u ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na projet dɔ créé n'a bɛ fɔ o ma système de détection d'incendie intelligent i ma donc ale système de don donc a bɛ se ka placer so la comme a bɛ se ka placer sugu la a bɛ se ka placer supermarché la comme entreprise c'est-à-dire baarakɛyɔrɔ bɛ fan o fan que ça soit a ka kɛ entreprise fitinin de baarakɛyɔrɔ fitinin de o baarakɛyɔrɔ belebeleba de o a bɛ se ka placer a bɛɛ la donc ale fɛn nafa tɛ dɔwɛrɛ ye c'est comme si fɛn dɔ de don mansimafɛn dɔ de don donc ale bɛ tasuma de jateminɛ n'a y'a sɔrɔ tasuma bɛna wuli yɔrɔ la donc au lieu que ka sapeur pompier mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ k'u kana fo tasuma mɛnna yɔrɔ min na k'a faga an yɛrɛ a caman ma dogo mɔgɔ la a caman na i bɛ taa sɔrɔ sapeur pompier mɔgɔ bɛ na waati min na o b'a sɔrɔ c'est un peu trop tard a b'a sɔrɔ a dɔw la yɛrɛ tasuma ye tiɲɛniba de kɛ i ma donc olu bɛ na un peu en retard donc u y'u hakilina jagabɔ k'a ye k'a fɔ est ce que u tɛ système dɔ bila en place pour que ka se ka sapeur pompier mɔgɔw yɛrɛ ka se ka faso lakanabagaw yɛrɛ ka se k'u ka baara nɔgɔya u bolo donc grâce à ce système là ni système in nafa tɛ dɔwɛrɛ ye ala k'an kisi ni tasuma wulila yɔrɔ la automatiquement a bɛ tasuma détecter n'a ye tasuma détecter a b'o tasuma faga donc n'a ye tasuma ampleur bɛ ka juguya automatiquement c'est comme si a ma se ka téléphone ta a ma se ka k'a fɔ i bɛ sapeur pompier mɔgɔ wele a dɔw la yɛrɛ tasuma wuli yɔrɔ la e yɛrɛ t'a dɔn sapeur pompier mɔgɔ ka numéro ye mun ye i b'u wele fɛnɛ o tɛ sɔrɔ kuma la crédit tigi kunna k'u wele donc a yɛrɛ bɛ système bɛ nin bɛɛ gérer a bɛ sapeur pompier mɔgɔw wele bon tasuma wulila nin yɔrɔ exact de la donc sapeur pompier mɔgɔw b'u ka mobili ta dɔrɔn u bɛ na voilà ne y'a sɔrɔ système ma se ka tasuma faga parce que an kana ɲinɛ fɛnɛ système min don pour le moment a bɛ prototypage de la donc a tɛ se ka tasuma bɔw faga i n'a fɔ sapeur pompier mɔgɔ kɛ cogo min na mais a kɔni a bɛ seko kɛ donc n'a ye jateminɛ kɛ k'a fɔ tasuma wulila yɔrɔ la donc automatiquement a bɛ tasuma faga donc en même temps a bɛ sapeur pompier mɔgɔ a bɛ misali c'u ma i ma donc a b'a yir'u la bon tasuma bɛ na nin yɔrɔ la nin yɔrɔ karisa la donc n'an ye exemple ta même côté entrepreneurial i n'a fɔ entreprise kɔnɔna la par exemple donc an ka kɛ ala k'an kisi ni tasuma mɛnɛna entreprise la donc automatiquement a bɛ misali d'alerte ci entreprise baarakɛla bɛɛ ma donc k'a yira bon tasuma mɛnɛna so la donc o ye k'aw bɛɛ prévenir à temps i ma par exemple i b'a dɔn entreprise dɔw bɛ u ka bon tasuma bɛ se ka wuli yɔrɔ dɔ la san'a ka se yɔrɔ dɔ ma donc automatiquement ni tasuma wulila yɔrɔ dɔ la dɔrɔn yɔrɔnin dɔ la entreprise kɔnɔna la a bɛ sina ka bɛɛ informer donc pour que bɛɛ k'a dɔn ko tasuma wulila yɔrɔ la parce que mansimafɛnw ka mɔni kɔnɔna la mun ka gɛlɛn o information de i ma donc information passeli ale yɛrɛ ka nafa fɔlɔ-fɔlɔ o ye o de i ma donc o bɔlen kɔfɛ n'a ye exemple ta u ye entreprise intelligente mun kɛ i ma toujours o hukumu kɔnɔna la i b'a ye o nafa ka bon i ma n ye tasuma mɛnɛ ta in fɔ n ye tasuma ko ta in fɔ n'a exemple ta tuguni côté sécurité i ma n'a bɛ f'o ma lakanani côté donc i b'a ye u ye système dɔ bila en place donc mun n'i y'a k'i ka entreprise kɔnɔna la donc déjà mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ tɛmɛ i ka entreprise la donc i bɛ se k'a dɔn nin karisa nin tigi de tɛmɛna donc i b'a ye caméra bɛ kɛ da la ka mɔgɔw flasher o ye un donc de deux aussi scanner dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma scanner RFID a kelen n'a fɔ carte de bon je sais a bɛ entreprise baw la par exemple même peut-être au Mali a bɛ entreprise dɔ la mais an m'a ye ka caya entreprise extérieure de la donc olu bɛɛ innovation de i ma donc ni mɔgɔ nana depuis c'est-à-dire depuis da la donc i b'a ye entreprise directeur la mɔgɔ min bɛ entreprise yɛrɛ gérer a b'a dɔn exactement ni mɔgɔ hakɛya de donna an ka entreprise kɔnɔ ni mɔgɔ hakɛya de bɔra o bɛɛ ye pour que ka se ka lakanani ka se ka jateminɛ kɛ parce que entreprise caman kɔnɔna la i b'a ye kuma dɔw la sonyɛni dɔw bɛ kɛ ou bien kojugu dɔw bɛ kɛ mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ min y'a kɛ donc olu ka système in na a b'o bɛɛ lajɛlen de jateminɛ i ma donc en plus de cela côté sécurité donc n bɛ segin a kan tuguni c'est très très important i ma donc o de la o hukumu kɔnɔna la u ye système dɔ bila en place mun connectelen bɛ application dɔ la i b'a sigi i ka téléphone na donc o application in sababuya la i bɛ se ka i ka entreprise bɛɛ contrôler c'est-à-dire hali entreprise directeur a ma se ka a fɔ k'i bɛ na chaque jour i ka entreprise la
c'est-à-dire i yɛrɛ b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ ka k'i ka entreprise kɔnɔna la a bɛɛ de jateminɛlen don i bɛ se ka hali par exemple n'i bɛ fɛ ka porte verrouiller tout i bɛ se ka bɛɛ kɛ n'i ka téléphone en un clic application min don application compliqué len tɛ hali ni mɔgɔ min c'est-à-dire entreprise b'i bolo e mɔgɔ min e ma don école la ou bien e ma français kɛ i bɛ se k'a bɛɛ dɔn i bɛ se ka application in tɔgɔ fɔ an ye application a tɔgɔ Smart Enterprise. Bon, application pour le moment avec version web de là, donc on a déployé Play Store ni App Store ni kan fɔlɔ. Donc pour le moment, genre école ko ni fait mes recherches de do. Donc on a essayé ka fɛn dɔ dilan n'a bɛ fɔ ma prototype k'ale n'o marché la. Donc n'o marché la sisan nɔ donc on a essayé ça ka essayer ka cari donc o hukumu de kɔnɔna la donc la ni entreprise mɔgɔ b'a la donc système bɛ sigi application bɛ k'i ka téléphone kɔnɔna la donc n'a ka di yɛrɛ e mɔgɔ min ta i ka entreprise n'a ka di i da so i b'a dɔn mɔgɔ min nana heure la mɔgɔ min nana retard la mɔgɔ min y'a chômer i bɛ nin bɛɛ lajɛlen de dɔn i ka entreprise kɔnɔna la. Ok, ni bɛɛ lajɛlen diyara n ye nin bɛɛ tɛ taa ni musaha tɛ n'o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ i ye poubelle yɛrɛ mun ta fanfɛla fɔ a bɛ se ka jamana yɛrɛ a bɛ nafaba las'a ma k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ mana o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ an ka fɛn so ni fɛnw caman ye ɲaman fana a bɛ se ka kɛ charbon ye a bɛ se ka kɛ fɛn camanba ye i n'a fɔ i ye mun fɔ ko samara ni mangorokolo nin bɛ se ka k'o ye o n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se nɛgɛ ta fanfɛla nɛgɛ bɛ bila mun kɔnɔ o fana bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ barama ye i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman nka nin bɛɛ lajɛlen sisan pour que ka se ka jamana kɔnɔdenw ka faamuyali sɔrɔ e yɛrɛ bolo an bɛ se ka taa sira jumɛn fɛ est ce que école bɛ se ka créer walima a bɛ se ka taa sira jumɛn fɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na ou bien bɛɛ lajɛlen bɛ se ka accès sɔrɔ cogo min na nin poubelle na n'a musaha ma caya. Bon, pour le moment, comme il y a fait tout le monde, ni fait nous chama avec phase de prototypage là, parce que école est fait ni toi format laboratoire, c'est-à-dire ou te girin a fɔ u bɛ baara kɛlen ban non u bɛ test de kɛ u bɛ baara dɔ kɛ u bɛ fɛn u bɛ projet kɛ donc k'a lajɛ a nafa ni fɛn ninnu donc après donc n'a y'a sɔrɔ baara ɲɛna u bɛ sɔrɔ ka publication ni fɛnw kɛ donc k'a ye k'a fɔ a bon nin ko in nafa b'a la tiɲɛna donc ni nafa b'a la sisan nɔ donc pour que ka se ka accès di mɔgɔw ma donc a fɔlɔ-fɔlɔ ye i n'a fɔ aw ka nin émission na ɲɔgɔn na donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka a ko la cari jamana kɔnɔna la ka se ka se mɔgɔw ma donc mɔgɔ min bɛ se ka hali financement lase parce que certes fɛn minnu don pour un prototypage kun ka a fitinin kɛcogo la donc i b'a ye école bɛ se ka a dɔw ta en charge i ma mais pour que a ka se ka bila sugu kɔnɔna la par exemple mɔgɔ ka se ka a ka se ka feere mɔgɔw ma ou bien mɔgɔ ka se ka utiliser malien den bɛɛ ka se ka utiliser par exemple donc là olu tɛ taa financement kɔ i ma donc financement ninnu a bɛ se ka bɔ par exemple jamana yɛrɛ ka financement la comme a bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛw fana ka financement na mais déjà pour commencer nin fɛn ninnu dɔnniya de don i ma n'i b'a dɔnniya yɛrɛ dɔn déjà o ye financement ba de ye donc a tɔ bɛ to san peut-être matériel ko ni matériel ko b'i la donc i bɛ se k'a fɔ ah bon n bɛ se k'a cari pour que maliyɛn den bɛɛ k'a sɔrɔ donc financement a bɔyɔrɔ ka ca donc financement bɛ se ka bɔ État ka côté la i ma comme si financement bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛw ka côté la bon jamana wɛrɛw ka côté tɛ dɔwɛrɛ ye par exemple a bɛ se ka concours dɔw kɛ donc pour que k'a essayer k'a dɔn k'a fɔ aw ka projet tiɲɛna nafa b'a la donc mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko bailleur de fonds donc olu bɛ se ka aw ka projet financer i ma donc o ye financement n'a a ɲɔgɔnna caman ye quoi. An y'a ye k'a fɔ fana i n'a fɔ aw ye école in fana université in i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ musaka dɔ de bɛ sara pour que i ka se ka formation in suivre cogo min na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ sababu ye ka emploi créer ka baara créer k'a di funankɛninw ma jamana kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ a se t'u ye ka taa kalanbaw kɛ walasa ka u garisɛgɛ ka don nin kalan nin suguya la walima système dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ walasa ninnu mɔgɔw minnu bɛ yen nɔ olu fana ka se ka dɔnniya dɔ sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na walima ni sira mun kan ka ta walasa olu fana garisɛgɛ bɛ se ka don a la parce que nin dɔw fana caman tɛ taa ni sɛbɛnni ni fɛnw cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ka dɔnniya yɛrɛ ma se o niveau ma aw yɛrɛ bolo olu fana bɛ se garisɛgɛ bɛ se ka don nin kalanbolo ninnu na cogo jumɛn. Bon i b'a dɔn kalanko in filɛ nin ye ni ne bɛ se ka conseil kelen di o ye courage de i ma parce que kalan ye fɛn min ye dɔnniya ɲini de don bon dɔnniya dan tɛ ekɔliso ye mais ekɔliso a bɛ sira jɛlen de don i kɔrɔ et puis ekɔliso bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ se ka accès sɔrɔ matériel dɔw la contrairement n'a y'a sɔrɔ i kelen ko k'i bɛ wuli i yɛrɛ ma k'a fɔ i bɛ nin fɛn dɔ ɲɛɲini i yɛrɛ ye ou bien k'i bɛ nin fɛn dɔ k'i yɛrɛ ye i ma donc ekɔliso filɛ nin ye
ni bɛ yen nɔ i b'a ye programme dɔ de bɛ yen nɔ a bɛ programme suit c'est parce que u ye jateminɛ de kɛ u b'a dɔn k'a fɔ nin ka ɲi aw ma bon n'i yɛrɛ kelen nana fɔ i kelen bɛ se k'a kalan certes i kelen bɛ se k'a kalan i ma par exemple bi bi in na en réalité ni courage b'i la i bɛ se ka fɛn o fɛn ka di ye kalanko hukumu kɔnɔna la je dirais fɛn o fɛn ka di ye voilà même si a terme a ka bon dɔɔni mais je dirais fɛn o fɛn ka di ye kalanko kɔnɔna la i bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ en ligne tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye maliyɛnden caman bɛ yen surtout jeunesse côté la bon an bolo peut-être forfait nafa ye ka to ka TikTok lajɛ ka to ka Snap ni fɛn lajɛ maliyɛnden caman bɛ yen hali i b'a ye hali n'u ma kalan mais u bɛ forfait ta bon sani ka forfait ta k'a fɔ k'e b'a tiɲɛ réseaux sociaux la a dɔw la nafaba t'a la quoi donc i bɛ forfait min cɛ réseaux sociaux na i bɛ se ka forfait ta ka se k'i yɛrɛ kalan n'a ye dɔɔni dɔɔni donc i b'a ye n'i taara plateforme dɔ sanfɛ i n'a fɔ YouTube i n'a fɔ Udemy i n'a fɔ Coursera ni fɛn ninnu i b'a ye i bɛ caman de faamuya nin ko ninnu na ne yɛrɛ min filɛ nin ne yɛrɛ caman de kalan à travers les cours en ligne wa n bɛn'o de f'i ɲɛna maa o maa i mana ye c'est à dire dɔnniya b'a la nin machine ko nin hukumu kɔnɔna la en réalité a ka dɔnniya dan tɛ mun bɛ d'a ma classe kɔnɔ quoi i b'a ye hali minnu yɛrɛ bɛ taga école la minnu bɛ taga par exemple an ka université la i b'a ye u bɛ recherche kɛ n'a danna classe kɔnɔ cours dɔrɔn ma u tɛ se k'a kɛ o donc f'i yɛrɛ de ka courage ta i ka accepter i ka c'est à dire i ka souffrance dɔ kɛ donc i ka fɛn dɔ sacrifier i n'a fɔ n y'a f'i ye par exemple forfait ko ni fɛn na sani i ka forfait ta i ka tiɲɛ TikTok ni fɛn na i bɛ se ka taa YouTube ni fɛn kɔnɔ i b'i yɛrɛ former et i b'a ye an bɛ c'est à dire diɲɛ bɛ ka taga taabolo dɔ la donc n'a bɛ f'o ma monde anglophone bon i b'a ye monde anglophone na sisan nɔ u bɛ kuma dɔ fɔ what can you do with your head and your 10 fingers c'est à dire i bɛ se ka mun de kɛ ni i kunkolo ye ani i tɛgɛden tan ye donc i b'a ye diɲɛ bɛ ka taga o cogo de la c'est à dire hali ni kalanna hali ni kalanba kɛ ni c'est à dire e tɛ se ka ko dɔ kɛ i yɛrɛ ye mun bɛ se ka an ka kɛ monde entrepreneuriat mun bɛ se ka entreprise dɛmɛ mun bɛ se ka i yɛrɛ dɛmɛ mun bɛ se ka jamana dɛmɛ c'est à dire kana dan ka diplôme sɔrɔ même si ni doctorat de b'i bolo mun ka girin ni diplôme bɛɛ nafaba t'a la quoi donc c'est à dire hali n'i ye kalan kɛ faut que compétence de ka k'i la o compétence sɔrɔ yɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ fɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ f'i k'a daminɛ ni i yɛrɛ ka sacrifice donc i ka sacrifice tɛ dɔwɛrɛ i bɛ jetoni minnu sɔrɔ ka to k'a don forfait la ka to ka cours en ligne ni fɛnw suit donc i b'a ye n'i bɔra opportunité de formation minnu fɛnɛ kalama jamana kɔnɔna la donc i b'a essayer ka postuler olu la donc i bɛ taa sɔrɔ par exemple pour commencer daminɛ la ne nana fɔ i bɛna na machine-mafɛn ninnu kalan bon fɛn minnu don cours théorique tɛ pratique de don bon o bɛɛ école nafa de bon ni e kelen nana fɔ e bɛ nin fɛn ninnu ɲɛɲini k'a dɔn i yɛrɛ n'a minɛn t'i bolo a baarali ma nɔgɔn a kalanni ma nɔgɔn donc f'i ka passer école ni fɛnw na o bɛɛ ye école nafa ye donc i b'a ye école ninnu na donc i b'a ye machine-mafɛnw bɛ yen minnu bɛ se k'a to i bɛ ka fɛn min kalan kɛ i bɛ na baara fɛnɛ kɛ quoi. Ok, bɛɛ lajɛlen diyara n ye Monsieur Alpha an ka jamukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma kuma dafa kuma min b'i bolo weleli da kan ani folikan laban b'i bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. Ani ce ani baraji aw ka invitation na parce que ne bolo ni opportunité ne dɔrɔn bolo ni opportunité ye jeunes bɛɛ de bolo jeunes minnu bɛ fɛ ka kalan kɛ kalan mun bɛ se ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ye kalan bɛ se ka nafa ɲɛ jamana ye donc o hukumu de kɔnɔna la ne b'aw fo ka barika da ni bɛ se ka conseil mun fɛnɛ di ni bɛ se ka kumakan laban min di o ye jeunes ka courage ta jeunes k'u yɛrɛ former et formation a bɛ se ka kɛ école la comme i bɛ se k'i yɛrɛ kalan i yɛrɛ mais école bɛ yen nɔ pour que ka se ka programme structuré de di école bɛ matériel de kama donc ka se k'a to a bɛ fɛn mun kalan théoriquement a ka se ka pratique kɛ a ka se ka fɛnw dilan a ka se ka projet dilan a ka se ka machine-mafɛnw dilan minnu bɛ se ka Mali dɛmɛ minnu bɛ se ka Afrique yɛrɛ bɛɛ dɛmɛ merci. Ok an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nali la an ka jamukan in kɔnɔna na nin kun an ka jamukan bɛ dansigi nin yɔrɔ la nin kun ye Alpha Abdoulaye Lansare ye an bolokɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ka kodɔnw ɲɛsinnen bɛ ka ɲɛsin an ka machine-mafɛnw ma ka se ka bilasiralikan di jeunes ma cogo min na o bɛ se ka baara kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka machine-mafɛn a bɛ se ka nafa min ladon an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se funnakɛniw fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na k'a dɔn k'a fɔ a bɔra ka kuma babu mun kan o de ye an
an b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ machimafɛn nafaba de b'a la bi na k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'a la nka nin y'a nafamayɔrɔ ye i n'a fɔ an ka poubelles dilancogo ani an ka panneau de solaire a bɛ se ka nafa lase an ma cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali ni tile taara fan wɛrɛ fɛ a bɛ se ka baara kɛ n'o ye walima an ka nakɔ kɔnɔnaw na ji bɛ se ka kɛ an ka nakɔ kɔnɔna na k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma gɛlɛya ye ani fo ka taa se an ka sow lakanaw fana ta fanfɛla la ani ni tasuma yɛrɛ donna sugu kɔnɔna na walima ka kɛ entreprise ye a mana kɛ cogo cogo machimafɛnw sigilen b'a kama walasa ka se k'anw dɛmɛ ka lakana a cogoya la to an bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka dɛmɛ don mɔgɔw ma cogo min na ni kalanbolo caman bɛ se ka ɲanga cogo min na an ka jamana kɔnɔ ɔkɔlidenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ fo ka taa se maa wɔɔrɔw ma dɛmɛ ani yiriwa bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ka dɔn ka fɔ n'o ye an ka machimafɛn a y'an ka bonyana kosɛbɛ an ka jamukan bɛ dansigi nin yɔrɔ la an b'a fɔ aw kan bɛ waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka kunnafoni a n'a jɛlen ani bilasiralikan caman di aw ni bɛɛ lajɛlen ma aw kan bɛ waati wɛrɛ